Ok. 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 Salam alaikum malidenw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. An taara an seginna ka na n'o ka sɔrɔ aw bɛ yan. M'a ɲini aw fɛ a ka video partager a ka cœur bila sabu u b'an ka page signalé la don o don pour que k'an la décourager video la. Donc an bɔra ka nouvelle duman dɔw sɔrɔ sisan. Donc an ka bi sujet fɔlɔ a bɛ tali kɛ an bɔra ka information dɔ sɔrɔ ko Allemagne bɛna i ka soldats retirer ka bɔ Mali la. An bɛna an da don o la, o ye nouvelle duman dɔ ye. Filanan ye mun de ye? Côte d'Ivoire u ye yafa deli Mali fɛ. Alassane kun banna min ma a tilala ka sɔn a ma. Donc an bɛna ka na an da don o sujet fana la ka o développer. Donc a ye cœur caya a ka partage caya, a ye cœur caya a ka partage caya. Nin yɔrɔ la an bɛ an ka sirifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye sirifukɛ sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rein dimi. Sirifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. Actuellement ne Amara Sila yɛrɛ ne bɛ Cheikh Tiyami n bɛ k'a ka furaw ta wa n bɛ k'a jɔda ye. Wa fura ninnu ne y'a di n ka musokɔrɔba ma a fana bɛ k'a ta a bɛ k'a jɔda ye. Dieu merci. N'i bɛ fura commentaire kɛ i jija i yɛrɛ k'a utiliser. Ne yɛrɛ bɛ k'a utiliser actuellement. Donc o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. A ye cɛsiri min kɛ Mali ko la i bɛ k'a ka tagali la don min na Lassana Kanɛ ŋunana a dɔnna ko bɛ senna i bɛ k'a y'a dɔn Malidenw bɛɛ y'a dɔn an b'a fo. A sen dalen bɛ dingɛ min da la k'a ka continuer k'i sen to o dingɛ la. Mais min ɲini an ka autorités fɛ bonya ka ɲi ko bɛɛ la n'u bɛ ko o ko kɛ aw sara Lassana Kanɛ la. Aw jija n'a ka to en contact. An bɛna don ko belebelebaw de kɔnɔ minnu ma nɔgɔ. Donc nin yɔrɔ la n bɛ Segu autorité morale n b'a fɔ yan ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo. Ousmane Cherif Madane Ayidara ninnu bɛɛ ka foli bɛ yan Sophie Bilal ka se Ashrafu Sharafa Bouye Ayidara a fana bɛ baara ni jɔda min na. Donc voilà ka Segu Tunkara fo an ka le politologue a folen bɛ yan voilà Segu Tunkara folen bɛ yan le politologue Joe Bala Damangile ninnu ka se Boubou Mabel ninnu a ka ca u bɛɛ folen don. Donc an b'a lajɛ sisan ka don an ka sujet kɔnɔna la komi an ka page signalelen don. Donc aw bɛ partage assurer. Donc Malidenw an bɔra ka nouvelle dumanba dɔ mɛn sisan ko Allemagne bɛna a ka soldats retirer ka bɔ MINUSMA la. Allemagne ministre des Affaires étrangères ko ni Allemagne soldats ko n'o k'a sɔrɔ u bɛ ka nali min kɛ Mali la ka Mali dɛmɛli min kɛ ko n'o k'a sɔrɔ u ɲɛci tɛ yen u jɔda tɛ yen k'u nafa tɛ yen ko ni Ala ma jan kɛ ko Allemagne bɛ sɔn k'u ka sɔrasiw k'u bɛ sɔn k'u retirer. A b'a kalama ko Mali bɛ ka plan Mali bɛ ka stratégie élaborer ka MINUSMA gɛn ka MINUSMA évacuer nin ye MINUSMA gɛntɔla fɛɛrɛ de y'an ka jamana kɔnɔna la. An kɛlen k'a fɔ MINUSMA ma mandat renouvellement na an ko MINUSMA ma k'i tɛ taa yɔrɔ la i tɛ t'i sagona yɔrɔ la yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye MINUSMA ko n'i bɛ taa i jija armée malienne cɛw ka k'i kɔ n'i ka avion bɛ pan armée malienne informé an ka radaru b'i ka avion contrôler n'i tɛ ka minɛn ta ka taa di terroristes ma n'i tɛ ka renseignement ta k'a di terroristes ma
ko ni MINUSMA be baara o baara kɛ k'a k'i sara an na Alimanw ka saraso kulela k'olu sɛgɛnna k'olu tɔɔrɔla k'u t'a dɔn u b'a kɛ kɛcogo jumɛn na ko à chaque fois n'olu ka saraso ko k'u bɛ baara kɛ ou bien n'u ka drone ko k'u bɛ pan u bɛ survoler ko Mali b'a fɔ de k'u ka autorisation ɲini olu fɛ armée malienne u bɛ autorisation ɲini an ka armée fɛ ka sɔrɔ ka pan ja o de bɛ ka digi u la n'i y'a ye olu ka panni o panni u bɛ ka autorisation ɲini Mali fɛ o bɛ ka olu tɔɔrɔ o bɛ ka u degun c'est que u bɛ baara min na baara in tɛ baara jɛlen de c'est que u bɛ ko min na ko in tɛ ko jɛlen de c'est que u bɛ ko min na ko nɔgɔlen de don donc o de la Allemagne diɲɛ don o don an bɛ ka restriction kɛ aw b'a kalama ni Faransi bɔra yen Allemagne de ka contingent ka ca MINUSMA la bi Allemagne ka contingent bɛ MINUSMA la ka ca soldat 1000 o soldat 1000 na Faransi talen Faransi bɛ ka relais di olu de ma k'olu k'u nɔrɔ bila donc olu de b'a la tuma caman k'u ka avion bɛ taa u sagona yɔrɔw la ou bien u ka drone u b'a fɔ k'u b'olu lawuli espionnage la Mali y'o bɛɛ de jɔ ko n'u bɛ ko kɛ ko hali ni MINUSMA bɛ ji min a k'i sara armée malienne na an bɛ k'o restriction min kɛ dɛ o de tɛ ka tɔ t'u la bi u ka diplomatie o forontora a forontokan kɛra de est-ce qu'il y'a faamu ko ni Alimanw ɲɛci tɛ Mali la k'u bɛna u ka sarasow k'u bɛn'u cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la an t'a fɔ ko alhamdulilayi an ka fɔ n ko tare parce que ni Allemagne y'i ka sarasow cɛ a b'a kalama ko ye MINUSMA ko de bannen ya ni Allemagne y'u ka sarasow cɛ Allemagne ka contingent de ka ca wa minɛn bɛ Allemagne bolo bi MINUSMA kɔnɔna la a tɛ jamana bolo minɛn min bɛ Allemagne bolo ala a tɛ Faransi bolo donc bi Faransi jigi ni Allemagne tɛ jigi fila tɛ Faransi la Faransi jigi bɛ bi de Allemagne kan ale ma se ka min kɛ Allemagne ka se ka o politique kɛ alors que Faransi ni Allemagne u bɛɛ kɔ kelen jɛgɛ u ye Mali sanctionné yan u ye sanction bi Mali kan nka Allemagne sigilen to Allemagne m'a fɔ ko ka sanction bɔ Mali kan o ni bɔra ka Mali sanctionné récemment Allemagne m'u da don a la n'u m'u da don a la mun na u ka sarasow bɛ to an ka jamana kan o tɛmɛlen kɔ tuguni i b'a ye k'a fɔ Mali a demandé k'an ni Faransi ka sigi ka fɔ kɛ ko preuve bɛ an kama ko preuve bɛ an bolo Faransi kama a b'a kalama Allemagne bɛ ka tugu Faransi de kɔ Allemagne ma kala don a ɲin na ka bɛn n'a ye Allemagne ma Mali lamɛn Allemagne tɛ ka Mali dɛmɛ Mali ni Faransi ka face à face kɛ Allemagne tɛ ka tiɲɛ fɔ Faransi donc Allemagne tora yan Faransi tora yan a b'a kalama ko nin bɛɛ ye fu kɔ ta a bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛw ye n'a fɔra ko bi k'an bɛ ka gɛlɛya ni gɛrɛntɛ sugu bɛɛ da Allemagne kan f'u ka sarasiw bɛ n'u ka minɛn cɛ anw de b'a fɔ ko tare autorités bɛ k'an sago kɛ i b'a dɔn ko fila de don anw ma dɔwɛrɛ ɲini an ka autorités fɛ an ye min ɲini u fɛ dɔrɔn Malidenw bɛ ka laɲini min kɛ u ka laɲini u k'a lawaleya n'an ko k'an tɛ jamana min fɛ aw jamana bila kɛrɛfɛ n'an ko k'an tɛ fɛ ani mɔgɔ min ka baara kɛ aw bila kɛrɛfɛ n'an ko a ye taa a y'aw bolo di karisa ma a y'aw bolo di nin jamana ma ani nin jamana ka baara kɛ aw kɛ an tɛ ko fila kɔ tant que autorités b'o kɔ Assimi ninnu b'o kɔ gouvernement b'o kɔ bilahi anw b'u soutenir n'u yɛlɛma à chaque fois an b'u soutenir an bɛ transition soutenir tiɲɛ kan mais an t'u soutenir nkalon kan donc u bɛ ka nin baara min kɛ nin ye MINUSMA gɛnni fɛɛrɛ de donc aw m'a ye attaque bɛ ka dɔgɔya mun na parce que MINUSMA ni olu tun bɛ taa rebelles servi n'olu tun bɛ taa terroristes servi minɛn na i b'a ye k'a fɔ bi MINUSMA u ka déplacement ka gɛlɛn n'u bɛ ko o ko kɛ i bɛ Mali avion fila wililen u nɔfɛ n'u ka cɛw bɛ bɔ k'u bɛ taa yaala la ou bien u bɛ taa patrouille i b'a sɔrɔ an ka avion bɛ sanfɛla la an ka radariw wililen don u bɛ ka MINUSMA su n'u ye minɛn di cɛ o cɛ ma u mana minɛn di terroriste o terroriste ma an bɛ bɔ a kalama parce que matériel min b'an bolo u mana janfa o janfa kɛ a b'an permet an ka bɔ a kalama donc an y'o de dɔn o de la an bɛ ka nin stratégie kɛ stratégie kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ à long terme u bɛna décourager à long terme u b'u ka minɛn cɛ ka taa n'a hakili b'a la an ye Faransi lata ten de c'est à dire anw bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa mais autorités tɛ se k'o fɔ olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka stratégie de bila en place min bɛ u degu u ka baara la min b'a to u b'u ka minɛn cɛ ka taga n'u yɛrɛ ye parce que Faransi kun nana a ka objectif la Faransi kun ye Mali dugukolo an ka dugu jukɔrɔ nafolo pétrole gazi uranium est-ce qu'il y'a faamu lithium ani sanu Faransi kun y'a tila européens ni ɲɔgɔn cɛ de Faransi de taara ko européens kana k'a ye na ko Mali ka di trop ko fɛn sugu bɛɛ bɛ Mali la ko fɛn o fɛn n'a manque bɛ aw la Allemagne n'aw bɛ mobili dilan fɛn min manque bɛ aw la o Danois n'aw bɛ fɛn o fɛn dilan min manque bɛ aw la o a bɛɛ dugu jukɔrɔ nafolo k'a bɛ Mali la a ye n'an ka tila tila an bɛ secteur dɔ di bɛɛ ma bɛɛ k'i sigi secteur dɔ la donc u kun ye Mali tila tila de tellement que a diyara u nana ko takuba yɛrɛ ko saburo ko ka
a tigɛ u ye Mali tigɛ u jamana damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ quoi u ye Mali tigɛ u jamana damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a ye k'a fɔ o de ma marché an ka gouvernement a demandé Takuba ka taa France kun jigi bɛ sa Allemagne a kun m'olu bila espionnage la mais Allemagne sɔrɔsiw bila u ka terroristes fourni terroristes ka déplacement k'u dɛmɛ o la Mali filɛ nin ka baara gɛlɛya Allemagne bolo diɲɛ don o don ni Allemagne ka avion ko k'a bɛ pan Mali b'a fɔ an ma yamaruya d'i ma dɛ n'u ko k'u bɛ taa nin yɔrɔ la Mali b'a fɔ anw bɛ baara la nin yɔrɔ la a ye nin yɔrɔ to yen armée bɛ opération na ni armée bɛ opération na an tɛ avion dunan fɛ a ka kɛ an ka sankolo kɔnɔna la n'anw ka armée bɛ opération na avion bɛɛ de bɛ jigin duguma avion bɛɛ bɛ kɛ i sigi avion fila tɛ ye tuguni ni avion fɛn fɛn yera ka Mali ka armée to opération na min tɛ Mali ta ye an b'a avion bɛɛ lajigin an b'a avion kɛ i ko file cilen donc i b'a ye k'a fɔ nin de kɛra sababu ye bi Allemagne yɛrɛ ko nɛgɛ t'u la u bɛ fɛ k'u ka minɛn cɛ baara ma ban dɛ autorité halisa u k'a d'a kan c'est-à-dire an ka u jɛ u mago bɛ fɛn o fɛn na an ka ko gɛlɛyaw bolo an k'u ka condition durci an ka ko gɛlɛyaw bolo fo ka n'a kɛ MINUSMA yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ka mɔgɔw tɛ se ka baara kɛ nin condition na a ka mɔgɔw k'u ka minɛn cɛ donc an b'a fɔ bravo aux autorités bravo à la transition baara kɛra nin na o tɛmɛnen kɔ an b'an da don an ka sujet filanan na n balimaw a ye vidéo a y'a partager est ce que i y'a faamu a y'a partager an ka sujet filanan n'a hakili b'a la Côte d'Ivoire Alassane ye diɲɛ kan sugu bɛɛ fɔ k'ale ka saraso mercenaires tɛ ko Mali ka u bila jagoya la ko n'an m'a bila jagoya la ko Mali bɛ fɛn y'a ɲɛ la a sigilen tɛ ni min ye u ye bagabaga kɛ mais u t'a dɔn k'anw bɛ niveau min na k'anw tɛ bagabaga k'anw tɛ siran donc a laban na u y'u to bagabaga la sisan ka n'a kɛ delili ye u ye médiateurs bila ko médiateurs kana Mali deli est ce que i y'a faamu pour que crise ma ni Côte d'Ivoire cɛ crise bɛ se ka ban cogo min na mais i b'a ye o bɛɛ la Alassane ka déclaration na i b'a ye a bɛ cɛya kanw fɔ mais a bɛ ka mɔgɔw bila ji jukɔrɔ olu kana delili la anw tɛ ban delili ma jamana fila autorité fila u ni ɲɔgɔn cɛla la ni problème nana n'u ko k'u b'a régler diplomatiquement o tɛ problème ye mais ka taa de k'i bɛ cɛya kan fɔ k'i bɛ Mali bagabaga bi Mali bɛ yɔrɔ min na Mali tɛ siran aw ni Ala cɛ Mali ma siran ka ci di France ma Mali ma siran ka ci di Union européenne ma Mali ma siran ka France convoqué Nations Unies na aw ni Ala cɛ Mali bɛna siran pays africain ye Mali bɛ se ka jamana bonya de mais Mali tɛ siran jamana ye bon i b'a ye k'a fɔ Alassane kun m'o de faamu o de la i b'a ye k'a fɔ delili cayara u ye Assimi deli Assimi y'a décidé est ce qu'il y'a faamu ka mɔgɔ saba bila mais o bilali a kɛra ni sariya cadre ye dɛ nin na an ka kiri bonyana nin na an ka kiri respectera an bɛ ka o de demander n'a ma ya libération bɛ kɛ kiri ka respecter u ye mɔgɔ saba bila a b'a dɔn u y'u bila kun jumɛn na wa u y'u bila a y'a lamɛn ka yan ko pour des raisons humanitaires o kɔrɔ ye mun ye bunahadamadenya yɛrɛ cogoya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ cɛ ni muso tɛ kelen ye ko min bɛ kun cɛ la o tɛ kun muso la donc muso ni cɛ tɛ kelen ye an ye mɔgɔ saba ninnu bila muso saba u ka taa Côte d'Ivoire k'a yira Mali tɛ ŋaniya jugu ye Mali tɛ kɔnɔna jugu ye est ce que i y'a faamu Mali tɛ problème fɛ ani Côte d'Ivoire cɛ mais o de senfɛ Mali y'a ka condition posé dɛ mɔgɔw tɛ min dɔn a ye condition posé an ko Ivoire ka bɔ ka yafa deli ka excuse publique demander Alassane on parle du gouvernement ivoirien peuple ivoirien ni peuple malien tɛ ɲɔgɔn na dɛ ne b'a fɔ an ka nin ko in na peuple ivoirien ye anw soutenir peuple ivoirien kɛra anw fɛ anw tɛ kuma kelen fɔ min bɛ Côte d'Ivoire dɔgɔya anw tɛ kuma kelen fɔ min bɛ kɛ peuple ivoirien ma ka u dɔgɔya ka peuple ivoirien ka u ladimi an kɔrɔ an t'o kɛ ani peuple tɛ ɲɔgɔn na a bɛ anw ni Alassane de cɛ a n'a ka gouvernement parce que gouvernement bɛ baara min kɛ o ni peuple ka baara tɛ kelen ye dɛ fo mɔgɔw k'o faamu il faut dissocier le gouvernement de Alassane Dramane Ouattara avec le peuple ivoirien. Le peuple ivoirien aime le peuple malien. Le peuple ivoirien se bat pour le peuple malien, pour l'indépendance du Mali, pour lutter contre les terroristes. Le peuple ivoirien n'est pas OK. Mais c'est le gouvernement ivoirien qui a des problèmes avec le peuple malien. C'est le gouvernement ivoirien qui veut coûte que coûte déstabiliser le peuple malien. Chose qu'on ne va pas accepter. Donc, au dessin fait, il va y avoir Ivoire autorité au Mali a demandé ou fait une excuse publique formée. Aba kalama oui excuse que oui mon effort. Ivoire autorité au boraka kuma. Après oui ni tchaya kamba mi fo au boraka kuma oui mon effort ka kuma la. Oui a ira kolu nimisara. Ku nimisara ko ima be aba kalama diplomatie la. Ate fo ko iga ya fama o te fo ko abe fo de que iga nimisa. Ki iga nimisa ye ko doke
i nimisara ou dusu kasira o langage diplomatique de mais nama koro fo o koro de o yafa delle diplomatie la terme ne be utiliser mot de be utiliser nimba ira ka fo Ivoire ko de ko malika yafa uma ko solla nunu ku nacho kama ke sharia kono ko fli yera la ko fli yeru nacho la bi fli yeru nacho la sini kama ke sharia kono ka mali sharia o soso ko dorénavant Ivoire ko luka sarasu ko nu bena mali la o tena ni nacho la tuguni ko malika yafa uma ko dorénavant ka sarasu ko nu bena mali kono o bena nacho yumana ou vous sera Mali autorité là. Est-ce qu'il y a des Nations Unies à procédure Côte d'Ivoire ko kale bay à respecter kabi engagé bi ko ga Nations Unies à procédure bay respecter. Nebolo ça c'est une très bonne chose ou ko ko be Nations Unies à procédure respecter. Kuba ta Nations Unies à debadama e folo ngolu kuya yira ka fo ko Nations Unies de be ko lu be ka kubeya Nations Unies à mission là. Nations Unies a yira ka fo ko non autene ka mission na autene ka chila parce que on nana na chogo mina na kumene ka mission na kumene ka chila au kuntena ni na chogo la Nations Unies cheka bu koro donc follow ma jomina de u jora o de la 600 on ma dore fo ne victoire diplomatique de Mali diplomatie ma ne victoire diplomatique de Assimi ma ne victoire diplomatique de un gouvernement ma ne mba ira ko ni crise Mali kuna wolola a laban chogo la abado jamana flan ñonte be ko meka ka imaginer ñinin ka sauver. Pour le moment, Mali ka autorité ou ka image to renforcera de ou ka image to agrandira de parce que y a fa min fo ou y a fa demander ko kanga ya fuma ko komingara ka yo wera teke o ba ira ka fo ou ya reconnu est-ce qu'il y a famu bara mingara bara imanya donc olube ya fa dili problème dala no ya fa dili ambe ya fa accepter ko to be sa Assimi ne bolo ani kiri donc ni kiri tranchera kiri be se ka kiri tike ka fo ou condamné na ou bien on m'a condamné ou c'est kabla o kanu condamné da est-ce qu'il y a famu Assimi be gracita pour que kuka libération est-ce qu'il y a famu bengan ko na la kuka libération demander Assimi be ou be gracier donc ka soro ku bla ka ta Côte d'Ivoire fentani Côte d'Ivoire sara soutien fentani Côte d'Ivoire peuple tient mais Côte d'Ivoire activiste ben fo amba population ben fo mais même min fodro Alassane Dramane Ouattara aka sabali aka fara malla aka Mali toyin Mali ma reculé français chogo mina Mali tena reculé jamana ya Mali tena ka trajectoire bla do ni barka be Mali ko jamana o jamana ni ma faraga bla malla billahi be bi jamana o jamana ni ma faraga bla malla billahi be bi ote no re tant que Cheikhou Lassana Kane nunu be ga do ke Mali billahi jamana se Mali la tant que Cheikhou Karamogo na doni mago Mali Karamogo na doni mago Bouye Aïdara nu ou be do la wallahi Mali ti bi donc même mi fo awye c'est-à-dire Malidon ayaw daka kliski ni koy Ivoire auto sarasu al nou blala bi Mali victoire soro parce que Ivoire ya dombi Ivoire ya reconnu Alassane ya reconnu ku ka soldat ou na chogo maya akera kojugu ye Mali sharia so sa am more ina amore ko ni aya mega koin sama doreto aka dom Mali ka boyan Mali ka respecter il est temps parce que ni ninjara ni mana dia Côte d'Ivoire autorité la ba jamana wore baake jamana wore baake donc Mali leçon de dissonante ko gele a fait a muso munun blala ushi o ma fasa ese ya famu ushi tsega foko bana usoro parce que un traité kanya ayum mene ko ando ayum mene ko ambalmo ko jugu foi ma usoro a muso munun tara u be boyanendo u be u lafialendo peut-être abseka ke ni ka famille te nyokon kalama et stress fitin do abseka ke sinon foi quoi donc ne be mi fo Mali donye anga autorité anga tout ko yeni ko gérer chogo mena job ye barake diplomatie la job ye barake a benala che job ye barake parce que un fin demande Côte d'Ivoire là un soro un demande nguka excuse publique ke ou ka do ye Mali ka sharia soso donc yo reconnaît lim gare e ba kalama ka fo aba to dien mo be sira malien auta do ko reconnaissance valeur ka boni sanu ni waria dien mo de be na siraye an kolosi na chogo sugu do be ni ma fara ka gen jamana na ubi la maloya ubi la ubi lego donc ça c'est une très bonne chose donc Mali do ngombe boga ne daw kloka balma kenaw de ngamara sila juru chercheur à partager salam alaikum.